ani kɔnɔntɔn de tununa tile 4 kɔnɔna na ne taji ye ministre min n'a bɛ janbɛw ka kurankow ni jikow la madame Bintu Kamara ye ni laseli ninnu kɛ Mali foroba jakanso ORTM kan an bɛna na a tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na ani fɛnɛ malidenw ye u ka hakilinaw di a kan an bɛna olu fɛnɛ lamɛn. Mali faamaw ko MINUSMA ye Adiolok kan labila ne u ka marakaminantɛ ye ka taa ka bɔ ka kan kɔnɔna na an bɛna o fɛnɛ kunnafoniw di aw ma ka fara o kan gɛrɛn o bɛ sigi bi araba in na ayiwa bani sirala kɛlɛ an bɛna dɔ fɔ o fɛnɛ na ani libériyakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye jamanakuntigi ɲini kalataw ye taku filananw n'olu bɛ sen na ninnu de bɛna fara kunnafoni misɛnnin wɛrɛw tɔmɔlenw kan an ka laselikɛlaw bolo ka tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin tuguni ko kura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan ye sɛgɛsɛgɛli sudabali senfɛ karidon na octobre kalo tile 22 la Mali courant cakɛda énergie la courant ani ji ministre Bintu Kamara ale ye ɲɛfɔli kɛ Mali ORTM foroba jakanso kan kɛnɛ sigi kɔnɔna la gɛlɛyaw minnu bɛ kuranko ani jiko la bi Bamakɔkaw ani Mali yɛrɛ kɔnɔna la waati kɛrɛnkɛrɛnnen na kurantigɛ o gɛlɛyalen bɛ cogoya min na sigidala mɔgɔw bolo Bamakɔ awa an ka kumakan ninnu lamɛn minnu sɔrɔla ORTM jakansow kan. Ni gasoil nana sisan a bɛ na mobili fɛn o fɛn kɔnɔ mobili ninnu bɛɛ bɛ t'i jɔ u ka central de la min filɛ Balenge a bɛ fɔ ni camion hakɛ in bɛ taa nin yɔrɔ in na donc u bɛ a carin ten o cogoya la chef min sigilen bɛ chefya la o de kan k'a bɛɛ sɛbɛn an ye mun kɔlɔsi o papier min b'u bolo an'u bɛ papier min di anw ma k'a fɔ an ye nin de sɔrɔ kelenw tɛ n'i y'a ye an wulila o don ka taa parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ min yɛrɛ bɛ na réellement o tɛ di an ma k'a fɔ nin hakɛ in de nana an ye a jateminɛ fana k'a fɔ ni hali ni camion nana k'a fɔ k'a kan ka taji yɛlɛma central kɔnɔ u bɛ dɔ to mobili kɔnɔ a bɛɛ tɛ yɛlɛma o de fana mɔgɔw minana o don falajɛ gendarmerie sira in kan u ye chauffeur kɛ 3 mina olu bɛ kan camion min taara ka taa taji di EDM na u ye dɔ to o mobile kɔnɔ u bɛ kan k'u bɔ k'u kɛ bidon kɔnɔ k'a kɛ citerne fitininw kɔnɔ u n'a bɛ taa an y'o dɔn cogo di la an ye mɔgɔ de bila a ka u ka numéro camion ninnu numéro ta ka di an ma comme an tun bɛ baara la a la an ɲɛ b'a la o numéro ninnu olu bɔra Balenge yɔrɔ in na donc ça veut dire que u ka mobili kɔnɔ taji dɔw tora a kɔnɔ u bɛ n'o bɔ sisan ka t'o kɛ ko wɛrɛ ye olu kɔni 3 olu sera ka minɛ an ye mun fana kɔlɔsi n'a fɔra sisan ko mobili 2 ka bɔ Balenge ka taa Kati sira la kelen bɛ tunu ou bien 2 si tɛ se Kati donc o caman de yera a kɔnɔ tile 4 kɔnɔ an y'a jate minɛ ka taa sɔrɔ camion citerne 59 o ma ye o tununa or citerne o citerne i bɛ taa sɔrɔ 45 000 litres o de b'a kɔnɔ litre ba 45 o de bɛ citerne kelen kɔnɔ o min tununa tan o taara min n'o kun kɛra EDM centralu kɔnɔ o bɛ dɔ bɔ kurantigɛ la groupe 27 ka caman bɔ kurantigɛ la nka komi o ma magoba ɲɛ o sababu ye mun ye o yɛrɛ de y'u ka jate bɔ k'a fɔ n'an ye groupe 27 in sɔrɔ o bɛ dɔ b'a la président yɛrɛ ye ministre des finances bolo tɔnɔ min miliyari 6 ani miliyɔn 200 k'o ɲini k'a d'u ma a bɛ bɛn o de ma kalabantiya nana groupe sa in na mun na o fɔlɔla k'a fɔ an bɛ taa groupe in san Turki donc anw kɛlen k'an ka baara daminɛ an y'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ nin groupe ninnu ma hali commande Turki taara groupe ninnu ta Nigeria o yɛrɛ fana 27 mana dɛ groupe 13 de fɔlɔ nana o groupe 13 a si man ɲi a groupe fɛn o fɛn sigira a bɛɛ jenina parce que a fɔra moteur min b'a kɔnɔ o puissance tɛ tɛmɛ 300 kan. Ministre de l'énergie Bintu Kamara ka nin kumakan ninnu n'a ka ɲɛfɔli ninnu kɔfɛ kurantigɛ ko gɛlɛyaw kan ayiwa Bamakɔ jamanadenw kumakan olu hakilina ye jumɛn de ye a ko la ayiwa an ka laselikɛla ale ye dɔw ka seereya ta a kan Mohamed Daɲogo ka bɔ Bamakɔ an ka lamɛn. walasa ka malidenw kunnafoniya gɛlɛya min donnen no kuranko la ni wagati in na ministre min n'ale ɲɛsinen do ale kɔɲɔ ma n'o ye madame Bintu Kamara ye ale tun bɛ ORTM jabaraniw sanfɛ surɔ a kɔni ye kunnafoni caman di kunnafoni na kumaba ye mun ye o de ye k'a fɔ ko marako juguya ani dunko juguya k'o de bɛ ka na ni kurantigɛ in kɔni o caman ye yala malidenw u ye mun de faamuya nin bɔli in na karamɔgɔ Danbele ale hakilinata an ka o lamɛn. y'a ta k'a lajɛ a ye responsabilité situé k'a daminɛ
2022 kɔnɔna kana sama bɛɛ b'a dɔn Mali kuranko a kuma ka ca a tiɲɛlen don depuis waati jan a ma sɔn a fɔ ko depuis waati jan ka responsabilité ta ka di olu ma a ma kɛ ten mais 2022 kana sana olu yɛrɛ ka waati kɔnɔna u b'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ bɛ ko in na quoi donc a baara in a bɛ ka kɛ cogo min na nin y'a kɛcogo ye a kan ka wuli ka jɔ sabati hali sisan maa minnu sen b'a la u bɛɛ ka minɛ kelen kelen u ni min ka kan sariya k'o da u kunna ni karamɔgɔ Danbele kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ kan ka tigɛ walasa maa minnu kɔni ye tiɲɛni kɛ u ka minɛ Tijani Bamajo ale fana hakilinataw ye nka ale yɛrɛ bolo minisiri yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ a tun kan ka fɛn wɛrɛ fɔ mun tɛ nin si ye an k'a lamɛn. ka bɔli a yɛrɛ c'est-à-dire c'est une manière ka code de popularité ɲini jama ɲini bɔli de nin ye o e bɛ en tant que ministre ni yanni k'a fɔ télé la a f'u ye kɛ jɔnni y'a kɛ jɔnni y'a kɛ u k'a fɔ flagrant k'u interpeller o ma besoin o ye ya donc moi je pense que u kan ka mɔgɔw ta tɔgɔ ma ni de y'a kɛ u ka sariya mun fɔ u ka appliquer. Dawuda Sangare n'ale kunnafondila ye ale kɔni fana bolo minisiri ka nin bɔli a fisayara sabula mɔgɔw tun mako bɛ kunnafoni na wa a ye fɛn caman fɔ mun bɛ se ka maaw k'u jigi sigi. Dawuda Sangare a ka parti dɔw b'a la minnu jara ne mun ye ne la convaincu mun ye ne sɔn dɔɔnin parce que ni a nana fɔ yɔrɔ dɔ la ko courant tigɛ in mɔgɔ fɛ ka bɛ bari a ko k'a tɛ se ka ba yɔrɔnin kelen sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna fɛnw bɛ senna pour que a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na mais k'a fɔ k'a bɛ ba sini sinikɛnɛ ko ni mɔgɔ min y'a fɔ ye nkalon tigɛ o ye tiɲɛ de ye. An b'a yira k'a fɔ kɔni kunun kɔni yanni minisiri ka bɔli cɛ mun kɔni ye énergie baarakɛlaw ye u ka lafasa tɔn olu kɔni tun ye lajɛrɛ sigi sen kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ ka fɔ ko kɔni ko olu sen tɛ a la wa ko tiɲɛ tɛ yala u bɛna bɔ tuguni ka kunnafoni wɛrɛw di wa maaw kɔni u bɛ ka o de makɔnɔ. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. MINUSMA ka marakabɔ ntɛnɛndon na Aguelok k'a sɔrɔ u ma Mali sɔrɔdasiw makɔnɔ ayiwa MINUSMA ale y'a yira k'a fɔ ko maraka tagali ninnu olu kɛra ka da u ka lakanakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tchad sɔrɔdasi minnu ne banfula bulaman b'u u kunna n'u bɛ lakana kɛ duniya keleya tɔnba ka nin kulu nin ye Mali la olu ka lakana de kosɔn olu ye u ka minɛn cɛ ka bɔ ka taa faamaw n'olu ye Mali sɔrɔdasiw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ayiwa u ye kan labila de ko sabila a tun bolodalen tɛ u ka taa nin taa waati ninnu na Mariam Kuyate VOA Bambara ka lasirikɛla ka bɔ Bamako bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ka kɛɲɛ ni MINUSMA kɛlɛkɛcɛw ka bɔli baara labanw ye Mali jamana kɔnɔ n'u kan ka k'u dagayɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen di Mali sɔrɔdasiw ma n'o fɔla u ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ Tesalit kan o dilen kɔ u fɛ sibiridon bonya ani basigi kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɛla nisɔndiyaba ye Mali faamaw ma nka MINUSMA ale ye waleya kɛ ntɛnɛdon min ye sɔrɔdasiw jigila misɛnyani k'u dabali ban kosɛbɛ n'o ye ka Aguelok kan k'o labila ka sɔrɔ sarangani ma kɛ a ko la a ma di Mali sɔrɔdasiw ma i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na u ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ o siratigɛ la kunun sɔrɔdasiw ka kunnafoni di soba DIRPA ale ye communiqué kɛ min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ MINUSMA fɛ k'a kɛla sababu ye ka Aguelok kan ko k'o labila banbagaci maaw ka bolo kan bɛnkan min tun bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni sɔsɔla min ye MINUSMA kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tun wajibiyalen don ko k'u senna teriya ka Aguelok kan labila ka sababu kɛ marifacikanw ko kun cɛyalen bɛ bagabagalikan barika tun bonyana u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka Tchadien kɛlɛsenw ma ko de y'a to u ye Aguelok kan labila ka sɔrɔ u ma sarangani kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in kɔni na MINUSMA ale dagayɔrɔ kan 7 o de dilen don Mali sɔrɔdasiw ma Ogosaku, Douanzan, Ber, Gundam, Menaka, Anefis ani Tesalit kan minnu tola ni MINUSMA kan k'u di bolo ani bolo Mali sɔrɔdasiw ma yanni u ka bɔli cɛ kuda ye Mali jamana kɔnɔ décembre kalo o tile 31 o ye Kidal kan ye Tombouctou, Sévaré ani Gao. Mariam Kuyate kumakan do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. ban kɔfɛ ka tɛgɛ da ka kɛ tɔndenw ka cɛbɔya kɔkɔrɔmadonni danatigɛli sɛbɛnw kan Senegalikaw ka fanga garalabaga Ousmane Sonko ale ye dumunikɛbaliya bolo daminɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko grève de la faim ayiwa yaasa ka faamuyali sɔrɔ a la an ye ci bila an ka lasirikɛla ma ka bɔ Dakar n'a ma jara a b'an bolo directement na nama
Kadatu ini wula anga foli be iye aywa nama aywa anye adon ka fɔ ko surunadonnikɛlaw n'o ye Usmane Sonko ka surunadonnikɛlaw ye u ye seereyaw kɛ k'a fɔ ko Usmane Sonko be dalen don dɔgɔtɔrɔso la nka a fɔra ko lapitani so mɔgɔw ma sɔn ka kuma fosi kɛ a kan a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko kirikɛla dɔw fɛnɛ ye a fɔ a ka ko in kan ko u tun k'a tu fɔlɔ ko fo a kun ka a ka cɛbɔya ko olu ɲɛnabɔ fɔlɔ yaasa ko wɛrɛ kun ka kɛ e bɛ se ka mun de fɔ an ye taabolo nin kan mun de bɛ yen. Kajetu i y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don kunun de fanga sina Usmane Sonko ka lafasalibaga min tɔgɔ Maître Ciré Clédor Ly i y'a fɔ ko Usmane Sonko kirinnen don kɛnɛyaso la Sénégal faba la yan'a ka bɔ a yɛrɛ kalama ko a kirinna kɛnɛyaso la Sénégal faba la yan'a ka bɔ a yɛrɛ kalama a sɔrɔla a kelen ka dumuni tigɛ a yɛrɛ la i y'a fɔ bi y'a tile seginna ye min bɛ wele grève de la faim k'a ka hakɛw ma d'a ma jamana kɔnɔ walasa ka kɛ cɛko ye jamanakuntigi kalata la wala Maître Ciré Clédor Ly n'o y'a ka lafasalibaga ye k'a ka kɛnɛyako juru b'u la kosɛbɛ nin waati in na nka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma min bɛ kɛnɛyaso in na a ma kuma in sɛbɛntiya a ma kalontigiya fana a ko mɔgɔ si ma ladɔnniya kɛnɛyaso in na ko Usmane Sonko kirinnen don i n'a fɔ lafasalibagaw y'a fɔ cogo min na kabini juillet kalo laban na Usmane Sonko bɛ kaso la nin y'a siɲɛ filanan de a bɛ ka dumuni tigɛ a yɛrɛ la kaso bɔ in na nka lafasalibaga min tɔgɔ dɔgɔlen tɛ Senegali n'o ye Maître Doudou Ndoye ye ale kɔni y'a jira ko yanni Usmane Sonko ka jiden bila ka taa a ka kalata sɛbɛn nɔfɛ n'o ye fiche de parrainage ye kalata labɛn cakɛda la walasa ka kɛ cɛbo ye k'a ka lafasalibagaw tun ka kan ka jateminɛ kɛ fɔlɔ ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ a tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ kalata sɛbɛnw na ko kura i n'a fɔ kiiritigɛla sabasi y'a an yamariya ta cogo min na a ka kiiri fɛn tɛ Ziguinchor n'o y'a ka daga ye bawo a tɔgɔ tun tɛ kalata sɛbɛnw kɔnɔ kabini a ɲangira kiiritigɛla fɛ nka u m'o kɛ u taara u y'a sɔrɔ a tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ kalata sɛbɛnw kɔnɔ kalata labɛn cakɛda fana tɛ se ka ŋaniya ta tancogo la ka ɲini sɛbɛn d'a ma ka sɔrɔ a tɔgɔ ma a sɛbɛ an bɛ waati min na ka yatu ayiwa n'a ma ɲininkali laban ye min ye mun de bɛna kɛ sisan ne a tɔgɔ ma ye sisan kalata sɛbɛnw kan a ko a bɛna falen mun na mun de bɛna kɛ a bɛna min lase fanga sina Usmane Sonko ma dɔrɔn o de ye a tɛna kɛ cɛbo ye jamanakuntigi kalata la san 2024 na nka an bɛ waati min na a lafasalibagaw kɔni ye sɔsɔli sɛbɛn bila sariya sɔnba min tɔgɔ Cour suprême walasa a hakɛw ka d'a ma nka marabagaw ka kiiritigɛla min fana tɔgɔ agent judiciaire ale fana ye sɔsɔli sɛbɛn bila Cour suprême la k'a ma jɛ ni kiiritigɛla sabasi ye ŋaniya mun fɔ k'a tɔgɔ ka sɛbɛn kalata sɛbɛnw na kokura Ziguinchor ko tiɲɛ t'a la ko a bɛ komi Usmane Sonko masurunyamɔgɔ dɔ de ye kiiritigɛla sabasi ye o de kama a ye Usmane Sonko dɛmɛ tancogo la walasa a ka se ka kɛ cɛbo ye kalata sɛbɛn na kalata nata in na jamanakuntigi kalata nata in na Senegal jamana kɔnɔ an ka foli b'i ye Nama. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Senegal ye laseli kɛ araba la bi k'a fɔ ko u ka jamanakuntigi kɔrɔ Léopold Sédar Senghor ale ka minɛnw minnu tun bɛ Faransi jamana kan ne a musaka bɛ taa ka t'i jɔ fo euro wari 244 ɲɔgɔn na la ayiwa ko o minɛn ninnu u bɛna bila feere bolo dɔw kan n'a bɛ fɔ min ma ko vente aux enchères ayiwa n'u tun ye u senda kɛ a feereliw tun kan u y'a jira k'a fɔ ko a minɛn ninnu ko Senghor de ta tun don ayiwa a n'a a furumuso Colette ayiwa ko minɛn a hakɛ bɛ taa 41 ɲɔgɔn na la minnu cɛla muso masiriw olu bɛ a la ani a ka jalaw a ye minnu sɔrɔ k'a to jamanakuntigiya la a ye sɔrɔsiw ka jalaw ni fɛn minnu sɔrɔ ko ani a ye minɛn minnu dira a ma nisɔndiyala siraw kan k'a to a ka fanga bolo kan.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne kana an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la yan Washington DC a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn halisa aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na awa ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Côte d'Ivoire Abidjan Côte d'Ivoire Faba kɔnɔna a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 an bɛ sɔrɔ radio Paris 5 kan fiɲɛ turukala 99 tomi ani 8 kan Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi ni 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 tomi ani 3 kan awa Korokaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ radio Paris 5 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka i sɔgɔ an na sisan bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ directement na nin waati in na an ka pagew kan Facebook ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye kabini fitinɛ daminɛ mɔgɔ ba 6 ani 568 denmisɛnnin 2,000 ani 74 jate bɛ minnu na de fagara bani sirala ka gosili fɛ ayiwa jatew ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko maa 17 ani 439 jogina fɛnɛ a sen fɛ bande de Gaza sigida kɔnɔna na Hamas ka kɛnɛya minisiriso ka laseliw la bani sirala armée ale ye gosili gɛlɛnba kɛ tuguni su tɛmɛnen na awa u y'a yira k'a fɔ ko u ye dankari u ka palestiniens ka yɔrɔ belebeleba magoɲɛ yɔrɔba caman na Modibo Dambele bɛ détail di a ma an k'a lamɛn. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba mun sigilen bɛ kɛlɛɲɛbolaw kama minnu bɔra Palestine ka baara bɛ sɔn ka lajɔ arabadenw ka sababuya kɛ tajintanya ye Gaza mara kɔnɔna la. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka kulu mun sigilen don kɛnɛya ko kan ko dɔgɔtɔrɔso 6 olu datugura ka sababuya kɛ tajintanya ye Gaza ni Palestinien mɔgɔ 2 ani murumuru 4 ɲɔgɔnna olu tintilen bɛ yen. Camion 10 caman olu sera ye kabi octobre kalo tile 21 wagati min na ONU ka kuma la a dɔgɔyalenba tile kɔnɔ 100 de u mago jɔlen do o la. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres ye weleweleda kɛ tarata don ko ka adamadenya tɔpɔtɔli marifati lajɔli kɛ sisan Washington ko marifati lajɔli ni wagati na ko o bɛna daja Hamas jɛkulu la. Washington ko ale fɛla ye u ka a ɲɔnkiri yasa adamadenya tɔpɔtɔli dɛmɛ ale minɛnw ka se ka tɛmɛ. Bani Sirayila ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri ye ɲininkali kɛ ko duniya jamanaw ka keleya tɔnba ɲɛmɔgɔ e bɛ diɲɛ jumɛn kɔnɔna la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Eli Cohen ko siga fosi t'a la ko an ne tɛ duniya kelen kɔnɔ a y'o fara kan ka sababuya kɛ a ka kuma la ni juguya wale mun kɛra octobre kalo tile 7 Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale b'a ka tagama la arabadon arabula ali bi mun yasa balawu kana se ka fanga sɔrɔ ani bɛn kuma ale ka se ka lawuli mun ye ko Palestine jamana o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na. Hamas ale ye mɔgɔ minɛnen 4 bila muso dɔ ani a denmusoni ni Ameriki ani Bani Sirayila fasodenya sɛbɛn b'u bolo jumadon ani Bani Sirayila muso 2 tɛnɛndon mɔgɔ 200 o de hakɛ b'a bolo kabi dankarili min kɛra octobre kalo tile 4. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Liberia ka commission électorale n'o ye u ka kalataw ɲɛnabɔli cakɛda ye olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi vote kalata filananw olu bɛna lawaleya novembre kalo nata tile 14 waati la awa George Weah fanga bɛ min bolola ni waati na ani a fadenkɛ Joseph Boakai olu ni ɲɔgɔn cɛla la u ye kalataw a yira k'a fɔ ko kalatala kɛmɛdɔya 78 ani tɔrɔmɔya 86 ɲɔgɔn na olu de ye kalata tako fɔlɔfɔlɔ la awa ko a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ u ka kalata yɛrɛ tarigu yɛrɛ kɔnɔna na u ka jamana kɔnɔna la. Mariam Traoré bɛ détail di an ma an k'a lamɛn. Liberia jamanatigisi tako filanan min bɛna kɛ novembre kalo tile 14 bɛna kɛ u ka jamanatigi min bɛna fanga bila George Weah an'a fadenkɛ Joseph Boakai ni ɲɔgɔn cɛ. Ni maa fila kelen do ka ɲɔgɔn kana minɛ kosɛbɛ min kɛra tako fɔlɔ la kɛmɛdonya a yirala k'a fɔ ko 43 ni tɔrɔmɔɲɔ 83 olu de ye kala ta maa fɔlɔ ye. Filanan o kɛra 43 ni tɔrɔmɔɲɔ 44 ye.
kalata jaabi minnu bɔra kalata cakɛda commission électorale fɛ tarata don. Kalata cakɛda commission électorale ɲɛmɔgɔ David Brown Lassana ko k'u ka kalata jaabi gafew kɔnɔ min labilala octobre kalo tile 10 y'a yira k'a fɔ ko fan fila si ma se ka kɛmɛdonya o kɛmɛdonya kan 50 sɔrɔ u ka kalata gafew jaabi kɔnɔna la. O y'a to kalata tako filanan baaraw ka boloda k'a bɛna kɛ tarata donya dɔ fɛ min bɛ bɛn novembre kalo tile 14 san 2023 ma. N'o ka kan ka kɛ nin cɛbaw fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa sebagaya ka se ka sɔrɔ jamanatigi kura ka se ka sugandi. U ka bɛrɛbɛrɛli tɔnkulu min sigilen don n'ale de bɛ jamana fanga kunna bi n'a bɛ wele ko coalition pour le changement démocratique CDC n'a ɲɛmɔgɔya bɛ jamanatigi George Mane Weah bolo ani fɛnɛ ka fara a fadenkɛ ka kulu kan o min bɛ wele ko parti de l'unité UP n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Joseph Nayama Boyage ale bolo. Hakili falen kɔni cayalen don ka taa nin cɛbɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fan fɛ min dɔ hakililajigi bɛ da u ka san 2017 jamanatigi sigi kalata kan o min ɲɛmɔgɔya dira jamanatigi Weah ma ni senandolantana kɔrɔ don. Fɛn min ye jamanatigi sigi kalata tako filanan ye a koɲɛ kɔni jijalen don kosɛbɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ ali n'o y'a sɔrɔ ni cɛbɔ fila de la ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanatigi sigi kalata dɔ kɛnɛ kan. Jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra n'o bɛ tali kɛ u ka yɛrɛkofɔ baaraw kan kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalata yɛrɛkofɔ baaraw kɛra i n'a fɔ kalata cakɛda sariyaw y'a lase cogo min na. Nga o n'a ta o ta fitinɛ misɛnnin caman o donna bɛrɛbɛrɛli tɔn fan fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ fanga kunna ani ka fara fanga sinamatɔn kan. Kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la ka kɔn kala tali siɲɛ fɔlɔ ɲɛ min sɛbɛntiyara o kɔfɛ k'a fɔ ko maa damadɔ olu ni bɔnɛna ni kalata tako fɔlɔ baaraw senfɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka marabolo dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko lofa n'o kɛra fitinɛ ye u ka jamanatigi sigi kalata kɔnɔ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an tɛna laada wuli an bɛ araba de la bi Malikura ka gɛrɛn u kɛnɛ kan ka sigi bi Abibatu Nango Tarawele ale bɛ kuma furusa kan an ka u ka baro lamɛn. San dama ko divorce ne b'a fɔ san dama de ko annulation de mariage furu kalo wɔɔrɔ n'o furu sara o tɛ annulation de mariage ya bibi na furu caman bɛ sa ka sabuya kɛ kuma ɲɔgɔnya baliya ye a daminɛ la furu ɲɔgɔnmaw tun ka di ɲɔgɔn ye wa u tun labɛnnen don fɛn bɛɛ kama walasa k'u ka jɛɲɔgɔnya kisi nka kalo damadɔ kɔfɛ sɔsɔli bɛna don u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa laban furusa ma walasa k'o ko kunkun n'o ɲɛɲɛw dɔn maliden dɔw y'u hakilinan di ne tɔgɔ Usmane Ayidara furusa cayali bi o ko ka ca dɛ est-ce que depuis furu yɛrɛ daminɛ yɔrɔ ninnu a tɛ ka sa ye ne ya e b'a dɔn e tɛ se ka muso min lakuru ni e taar'o ta ka n'o bila so kɔnɔ ko fɔ a ka sɔn i ka fɔta ma a ɲɛ man di dɛ muso ma furu faamu muso ye furu kɛ dɔrɔn changement de domicile bon patience tɛ cɛw fɛnɛ la cɛw fɛnɛ fɛrɛ man bon tuguni fo an ka dɔn k'a fɔ adamaden bɛɛ tɛ bɛɛ furu kɛ ɲɔgɔn ye donc i ka ko bɛ kun min na o lajɛ ban a ka ca la a mana gɛlɛya cogo cogo n'o b'aw débrouiller ɲɔgɔn fɛ o. Ne tɔgɔ Alima ne jamu ye Jara ni ne yɛrɛ kɔni ɲininka manque de confiance parce que ni n'u kɛra ɲɔgɔn fɛ ko nata t'a la fiyewu cɛ ma nata ni muso la muso ma nata cɛ la o furu tɛ se ka kɛ 1 mois 2 mois 6 mois k'o furu bɛ dabila danaya baliya soit nata kun b'a la diinɛ dɔw la furusa ma daga wa ni maa min y'a ɲini ka furusa o tigi jatilen don i n'a fɔ sariya tiɲɛbaga nka diinɛ wɛrɛ bɛ jɛn n'a ye ni ka sɔrɔ kun jɔnjɔn b'a la. Ne tɔgɔ Abdias Jara ne ye chrétien karamɔgɔ ye alors furusa chrétien évangélique fɛ a ma boloda an ka diinɛ la ka sababu kɛ mun ye ala bɛ furu da don min a ye kuma dɔ fɔ cɛ ye fɔlɔ ni o ye Adama ye a ko cɛ n'a a fa n'a ba bila ka nɔrɔ a muso la ko fila bɛ kɛ farisogo kelen ye. Silamɛ furusa fɔ ka gɛlɛya yɛrɛ muso ni cɛ cɛmala la ni hakililabana dɔ nana o fila dɔ ala kelen na walima cɛ tɛ se ka muso satisfait a ɲɛma yɛrɛ a to bɛ kuma kɔnɔ quoi donc o kama ni muso yɛrɛ dɛsɛra a tɛ se ka supporter cogo si la donc furusa bɛ laɲini. Mali sariya bɛ mun fɔ furusa kan. Ne tɔgɔ Garba Traoré
Sariya sɛbɛn bɛ Mali kɔnɔ n'o ye code des personnes et de la famille. O sariya sɛbɛn b'a fɔ ko divorce sugu 3 de bɛ se ka kɛ Mali jamana kɔnɔ. Divorce sugu fɔlɔ, furuɲɔgɔnma 2 ka jɛn n'a ye k'a fɔ an b'a fɛ k'an ka furusa parce que an nɛgɛ bɔra ɲɔgɔn na. Sariya bɛ furusa daga aw ni ɲɔgɔn cɛ. Furusa 2nan mun dagalen don, furuɲɔgɔnma 2 tɛ yen ni aw tɛ ka fi ɲɔgɔn kan bilen. Mais ko dɔw de bɛ na n'a ye bɛɛ bɛ k'i ka par exemple ɲɔgɔnma 1 n'o ye problème sɔrɔ ka taa kaso la ka wagati dɔw kɛ san 2 san 3 n'a kɔnɔnera san damadɔ ni muso ko k'a tɛ se k'a ka absence support sariya bɛ furu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Taa dumuni ni i muso banana i ka se ka furakɛ ni dɛsɛr'o la muso bɛ se ka furusa ɲini ani siyɔrɔ. Ni furu sara ka ban denmisɛnninw de bɛ tɔɔrɔ fɔlɔ a kɔfɛ n'an de kuyate. Furusa kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye denw ta ye parce que ne yɛrɛ jɔrɔla min na hali aw kana furu ka den sɔrɔ o ka fisa aw ka furu tiɲɛna ka denw sama aw ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a sɔrɔ ni furu sara o den de bɛ kɛ u ka kɛlɛkɛlan ye a sen bɛ dɔ bolo a bolo bɛ dɔ bolo donc o bɛ den sama u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka se denmisɛnninw ka kalan kan u ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Nin tun ye bi gɛrɛn ye min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Denmisɛnnin siranturantan ko kun kan cɛmanninw ko don diɲɛ bunakun kan siranturantana denmisɛnninw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu ka diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ tan Indonésie jamana kan k'a daminɛ novembre kalo nata tile 10 ka kuncɛ décembre kalo nata tile 2 san 2023 in na Mali bɛ ye a kɛnɛ kan. Mali tun ka kan ka taa Arabie Saoudite walasa k'a ka degeli labanw kɛ yen ka kɔn ɲɔgɔndan yɛrɛ ɲɛ. Nka halisa Mali siranturantana denmisɛnw bɛ Bamakɔ ka sababuya kɛ u ma Arabie Saoudite ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ n'o ye visa ye. Abdul Kasim Fɔnba Mali chifu ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka kuma na a y'a yira ko Arabie Saoudite ɲɛmaw de bɛ visa di. An ka aigle kun kan ka taa voyage la. O voyage lielen do u ka visa ko de la. Bon visa tɛ dépend anw na. Visa ni bɛ taa jamana dɔ la olu de bɛ yamaruya d'i ma i ka se ka don u ka jamana la ou bien i kana don. Bon o de ye visa ye. Bon ni visa ma d'u ma fɔlɔ u b'o o visa kɔnɔni de la. Indonésie coupe du monde kɛnɛ kan Mali bɛ groupe B la ka fara Mali kan Espagne, Canada ani Uzbekistan. Mali ka poule ɲɔgɔndan kun fɔlɔ bɛ tan novembre kalo nata tile 10 Uzbekistan ɲɛkɔrɔ. Mali ka bɔko 2nan novembre kalo nata tile 13 Espagne ɲɛkɔrɔ. Mali ka poule ɲɔgɔndan 3nan bɛ tan novembre kalo nata tile 16 Canada ɲɛkɔrɔ. Farafina jamana 4 de bɛna ye Indonésie coupe du monde kɛnɛ kan Maroc, Sénégal, Mali ani Burkina Faso. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Tarawele kala selido. Ayiwa an balimaw ninnu de tun ye an ka bi kunnafoniw ye an ye minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ye jɛmukan in kɔnɔna la a baaraw farala ɲɔgɔn kan Cheikh Thierno fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to Malikura jɛmukan an ka kunnafoni siraw la radio ani télévision na nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Jawara, Jembe